Shira, ça va? Papi. Aïe. Papi ka dotani numa sokono. Papi fleni pa. Mais amena ke komi anyebe so. Senwebe application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senwave la. Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Ouais, ça va, voilà, hier, c'est du voilà, il va y hakili b'a la. Kɔnɔ, tu vois, gɔrɔ man kan bilen de di fɔlɔ quoi. Ça bɛ ka ja dɔɔni wala. Ah mais i b'a dɔn ɲani su na cɛ ya ma. Ɲani su na cɛ ya tɛ ko dɔ bɛ yen n'Ala sɔnna. Ok, c'est bon. Cɛman ni ko in kɛ cogo min sa. Cɛ. N'a fɔra ko ne de ye grand chef ye, ne ka boli ma di fɔlɔ. Cɛ, ni mɔlɔ ka bon dɛ. Non, fo cɛkɔrɔba ka na sinon. Toi? An sɔgɔma. Ah oui, ça va? Ça va. Ya kana? Ah, baasi. Baasi tɛ. Baasi tɛ ça va. Ah. Tere filɛ la. Awɔ. Toi? Ne mago bɛ la ni ci dɔ ye. Cɛ, ne persélen don. T'ale baarakɛyɔrɔ ne kun ɲinɛna nin kɔ, n nana o de ta. Bon, san, san bon, ne ni n teriw an ye fête dɔ organiser. Bon, Fête? awɔ. Bon, ne de ye grand chef ye. Bon, ne dun ka wari ma sara fɔlɔ. E ka wari ma sara? Awɔ. I fɛ ka wari de d'i ma? Awɔ. Bon. Joli? O ma ca o. 6,000 dɔrɔn de don. Ko joli? 6,000 dɔrɔn. 6,000? Awɔ. Fête? Mun na n'aw ka kɛnɛ ko a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ. Ambition foyi tɛ aw la. Ne yɛrɛ kɔnɔ i bɛna fɔ n ka 6,000 d'i ma i ka taa baara dɔ kɛ n'o ye fɛn dɔ. Mais fête et puis e yɛrɛ k'i lajɛ. Kamalenkɔrɔ belebele jamajan e tɛ dɔwɛrɛ chef ye fo gɛrɛn. Manamana ko. N sigi yan ba bɛ bo fi aw ɲɛ la yan. 6,000 tɛ dɛ n bɛ 100 de d'i ma. N yɛrɛ ko 6,000. Ko est-ce que ni cɛkɔrɔba ye ne fa yɛrɛ? Yɔrɔ cɛkɔrɔba in ka jugu yɛrɛ yɛrɛ de ne ma. Cɛ. Non, i b'a dɔn ne dun ye wari in bɔ yɔrɔ la ne b'a bɔ yan. An lajɛ ni n si ta kalaban ci den o n'an figi. Shira, ça va? Papi. Aïe. Papi ka dotani numa sokono. Papi fleni pa. Mais amena ke komi anyebe so. Fɛn yɛrɛ dɔsi fɔlɔ de. A yɛrɛ filɛ ka n kunkolo bɛ ɲagami fo ka ɲina furannan yɛrɛ kɔ.
Yɛrɛ kun ye nin c'est-à-dire ko min ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ o de kɛra e ma ne ka n ka wari armoire kɔnɔ i ma maga la Sanju ɲɛ bɛ yan nɔ ne delila ka n bolo don i ka armoire kɔnɔ yɛrɛ bon n ka wari tun bɛ n ka armoire kɔnɔ n ko n ka wari taara n ka armoire kɔnɔ n ka wari ne de bolo ye wari bila ye n ka wari taara o de kama n ko fɛn min ma deli ka kɛ o de kɛra a bɛ sɔrɔ Sitan ne ma mɔgɔ tɔgɔ f'i ye Sitan de bɛ tile su dɔ si la yan ale de bɛ ne ka sokɔnɔna arranger ni mɔgɔ bɛ tali kɛ a Sitan de bɛ ne dun ma mɔgɔ tɔgɔ f'i ye mais n ka wari kɔni taara a bɛ sɔrɔ Sitan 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 Fanta a bila yen wari n ka wari taara n ka so kɔnɔ tɛmɛ ka nin jɔn e yɛrɛ bɛ jɔ den ɲɛfɛ cogo min na n ka wari taara n ka so kɔnɔ mɔgɔ si dun tɛ so in filɛ yan k'a jɔsi e de bɛ don soju in kɔnɔ yan nɔ n'i kɛlen don ka wari ta i tɛ cɛ ka wari labɔ o suyɛnni tɛ kolokolo yan sisan dɛ. Wallahi billahi tɛ ne ma ta ni Ala na kira se tɔnɔ ne ma ta wa ne dafasa jani tɔnɔ ne bɛ yan nɔ a mɛnna e nana na kira se ne delila ka wari ta so kɔnɔ yan nɔ tɔnɔ mais wari bɛ ta cogo di wari bɛ tunu cogo di tɔnɔ an min ta na wari misɛnnin minnu kun na ne b'a ta ka bɛn n'a nana ne b'a d'a ma ni kɔni taara tɔnɔ wallahi tɔnɔ tɔnɔ wallahi billahi ne ma ta ni Ala na kira se ne ma mara wari a kaɲi e ma wari ta sisan jɔn de bɛna don so in kɔnɔ ka wari ta wallahi ne ma ta e m'a ta jɔn bɛna don so kɔnɔ ka wari ta an mɔgɔ joli bɛ yan nɔ jɔn bɛ ne ka so jɔsi tɔnɔ dɛ sɔgɔmada in na dɛ papi de bɔra ne bɛna ko fɛn yɔrɔ dɔ si ha kalo kana da dɔgɔ dɛ i sigi yan k'i fɛn i sigi yan ko ni ta bi ɲɛna ko kalabanci ala de a wele ka na papi y'a mɛn kalo kana da la dɛ a wele ka na sisan kalabanci de n'a yi kɛlen ka wari ta ka wari dogo i k'a labɔ i sigi yan n ka wari taara so kɔnɔ n ka wari jan wari n'a ma ta ne ma maga foyi la n ka wari jan wala ne ma maga foyi la kuwa ne ma maga foyi la wala kuwa o ma bɛ da Sitan ne ka wari kuma la ka tɛmɛ ne kan papi ne ɲɛrɛ de bɛ ye sɔgɔmada in na e bɛ ka bɔ tan n'i ye n tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ i t'i to yen e y'a bɔtɔ e ye wari y'a bolo wa i ye wari y'a bolo wa kalabanci musokɔrɔ ye bon c'est très simple ne tɛ foyi dɔn mais kelen kɔni f'i ye aw ni ɲɔgɔn cɛ ne t'a ɲɛdɔn n ka wari kalabɔ tile kelen de b'a bolo ka n ka wari labɔ sinon walahi n bɛ kojugu kɛ n ka wari kalabɔ ninnu tɛ ne dɔn mais e bɛ ne dɔn ma dɔwɛrɛ kɔni dɔn e bɛ ne dɔn n ka wari kalabɔ ni n ka wari ma labɔ n bɛ min kɛ i b'a dɔn Sitan i tɛ cɛ ka wari labɔ cɛ ka wari labɔ wallahi billahi ne ma ta tani e yɛrɛ b'a dɔn ko ne tɛ suyɛnni kɛ tani jɔn ne ci jogo dɔ ne ne yɛrɛ kɔni an segu an tɛ sɔn suyɛnni ma wallahi billahi ne ma wari ta tan segubaw tigɛlen b'e la aw segubaw ka tise segubaw yɛrɛ tigɛlen don e la même papi bana dɔ ka ci ne ma f'i ye papi tɔgɔ b'i ka kuma la i y'a ye e ye wari ye papi duga tɛmɛ ka bɔ n ka so kɔnɔ nafili wallahi billahi ala ka tiɲɛ bange ala ka tiɲɛ bange o y'a ye n'a sɔrɔ tiɲɛ min bɛ yen e k'a lajɛ papi amma papi o ye siɲɛ joli amma ne b'a dɔn tigitigi ne de wari ma tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ɲɛna ma kɔrɔ ne nana ne ko papa ma ka wari di ne ma ko an kɛlen don k'an ka fɛtɛ organiser papa b'i ban k'ale tɛ foyi di ne ma
Iti maloya papa. Ma Ko ba cɛkɔrɔba to ka taa tile ŋa baara kɛ ka na wari de sigi ma. an bɛna taa fɛti de kɛ o bɛɛ ka wari sara fɔ ne ye. O manamanakaw. I tɛ ka taa wari don ko ɲɛnamada fɛ fo gɛrɛnna sigi. Bi t'i kun yɛlɛma i k'i hakili dayɛlɛ. E mun mɔgɔ sugu de. I b'a dɔn tigitigi ne de b'i n'i fa ni ɲɔgɔn cɛ. Sinon cɛ min don a b'i ci k'i da joli la mɔgɔ si tɛ se ka kuma. Hali n'a y'i faga i b'a dɔn ne tɛ kuma wa mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a kɛlɛ kɛ. Maa cɛ in ka jugu ne ma cogo min na. A ka jugu ma a y'i jɛ e bɛ ka min k'a la dun. E bɛ ka min k'a la dun. N ko ne filɛ ka waliden juru ta i nɔfɛ n b'a dɔn tigitigi ye e de ye wari in ta. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna ne bɛ sen ta sara n'i y'a kɛ siɲɛ wɛrɛ n t'a sara n da t'a la a b'i ci k'i faga n ka dɔrɔmɛ kelen ti don a da fɛ. E ye mun mɔgɔ sugu de ye. I cɛkɔrɔba tɔ n'a fɔra k'e de bɛ manamana ko la kuma bɛɛ. Jugu don. Bi ka k'a dan ye dɛ. Wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ. N'a fɔra k'e de cɛkɔrɔba ye o ye e bɛ na ne sen ala ma e ye mun mɔgɔ sugu de ye. N'a fɔra den tɔw b'a ɲini k'u b'a lafiya ni ne bɛ na ne faga. Kuma bɛɛ problème. Den min kana ne sen ala ma. N b'a dɔn tigitigi sisan n'a ka jogo kɛmɛ bɛɛ a tɛ suɲɛ kɛ. Mɔgɔ m'a bila la. N'u filɛ ka waliden juru ta tuguni. A b'a faamuya o. Nin den ni fɛɛrɛ ma kɛ donna ne lase tuma ma. Senwebe application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn. Ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Senwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Senwave la. Senwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la. An sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Malusin Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na ŋa nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.